Abu Safna Jara arajo ye Nura FM kononto ani nani domi murumuru duru laseli amoke ka bo jala koroji kunyumani wodala munye siradan tama ambe na adabo na fondi sema fola munni me bona so na Abu oye indépendant tabarikala indépendant mamu komanda kono ode Musa Sayon Kamara Musa Sayon Kamara ako ali bi munye foka ben obseka na transition ani sidawo maunu nyoncela la tugumuna ibe na ka foko munye sidawo koni ayeki bara boka bine o shini ku be na sume extraordinaire bele doke o sume extraordinaire mundu na abuluda ku ba nyini anga jamana fama fe no be asim ku ta ko fo kwa ka jija kwa ka yekenen kona la awake asimi awa aywa kakata malde do hol bita nga ashim lama Musa Sayon Kamara aya ira ka fako bataki ochida muye masikalo club munga anefla anga ministry mumbe no ka bara national no ani jamana wada konyo nyana walima alete abla job yowa ibe na ka fako bataki nchida alede made aya ka fako munye sedao kube na some extraordinary bele doke some extraordinary munum na abulo da shini kube na kuma munye malita bolo oka aka jafo kata bla munye ale Burkina ani munye ni wati na Guinea Conakry kube na kuma otabolo oka atriba ka fola wati muna muye sedao mau ni mikrofoni nga boka bi ibe na ka foko munye ali ate clé sababo munye sida mo ko chide mumbe nanga mako Goodluck Jonathan ale clé flatama ke anga jamana konala kadam ne munye masikalo cléta ani shegi kana bla akle mungana Goodluck Jonathan ay talike akmanga jamana konala fatriba ka fola ako munye Goodluck Jonathan ni du ale fena de temna kala je kalo saba konala ay nako saba de ke anga jamana kono ga onata be ani an maraba o masaka be wati klenga wati muno okunku fofolendo kuma saka be wati kilinga na fatriba ka fola na manya ka foko mu transition sigata la dobe fara akutala je yaka bwe akora fako asebe koro chalenu o strategie la munye Goodluck Jonathan ayra na lilaba munke anga jamana konna la aye wakati mumbla aka valisi konna kana nani siro mauto beno uka Abu Safna Jara o de kalota ani fla kalota ni fla munye Goodluck Jonathan akuna na no ode gabe na ga fo anga jamana maraba o ni kalo bi sabanu woro fo oliyo jinga na ke muga ani konoto Allah banko akera muga ani nani munye ashimingo ka atibo ojoraina fatriba ka fola munye seda ko maw ukani chide na bole anga jamana kono no be Goodluck Jonathan anga jamana gouvernement déclaration ke ka ira ka foko munye seda o ibe na ka foko munye seda o ma ku nyebe kalata de la koy kalata na madumanya ka foko abike ko akaka kalata clean abu otike abada fo ele mali do ka buluda stratégie la munye anga jamana gouvernement ay seda o ma la kunu pura ko okrafo ninga ada okloka fatriba ka fola nyoanye munna abule dolendo no buka some extraordinaire ko fasini Abu Safna Jara abena ke wati la wati munani sida mo keleme ka amarko ninka ataka on segre ibena ka fo fatuke baka fo la munye akunyanye muna abena ke nyonye ko na lebena ka fo ko balna kuma mba kono ku yere magobe ashimi kweta mana fama ku magobe ale la zena kwa ka ye munye ni some extraordinary keneka omi vloy o kagle fatriba ka fola ako munye ni some extraordinary esira mo be na abolo da shini masikalo kle muga ani duru Abu Safna Jara ko bi na bo anola wa atina bo anola wa kuma me na ke munye sanction abisaka wuli to muna wa amarko abisaka wuli to muna ko kuma bi na ko kan ga munye fatriba bai akoko fera ni mina be watima masikalo kle muga ani duru ibe na ka fo cadre de chance pour une transition réussie wuli fera kele me ka gaba guru ka flide ya ira ka fo ko munye masikalo kle muga ani duru ko no temala ka ba fanga ko luta Allah ko do olu bina gouvernement kura muni go sigi senga gouvernement kalo konoto mu conseil national de transition kura obe sigi senga Abu Safna Jara premier ministre kura sigi ukuna premier ministre mu nanga ma ko premier ministre netri ko abe ko oyi ni be dongele ni be bla mega shini juma kono shini juma c'est donc moga sommet extraordinaire 25 mars du auto yewa okele shini juma Shini Juma munye kadri 25 mars kadri parti politique munun tara faranwanka ka yira ka foko munye fangai kalo kle mugani duru uluta Allah ko don pew o shini fila Abu Safna Jara aflana fin juin et sabana shini 25 mars an wa samasa segaw samata segaw les aigles du Mali au lieu de Tunisia saba ni be 25 mars jashine de gaba noni doide de gaba mu noni dendo ani farati fene de binyona shine de gaba noni doide sira mau au lieu ka sommet extraordinaire signé
kadiri fɛnɛ olu ko sini ko olu ka te fanga lakodɔn an bɛ dugawu de kɛ ala ka sini ala ka fara si kan wa sini fɛnɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ ayiwa a kɛ di ayi ka Facebook ɲagamina fɔlɔ peut-être a bɛ faamu n'Ala sɔnna an bɛ dugawu de kɛ ni Ala ye sini an si jɔ ka sini kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen a bɛ tulu tigɛ ko nin ma masa in ɲɛ b'an na an kɔni ka tila ye mun ye Asimu kana taa dɛ fiyewu o y'an tila an b'o fɔ dɛ ayi non o kɔni o bannen don Ablaye Diop maliden dɔ kɔni bɛ taa Ablaye Diop ka taa an kɔni hakilina an y'o fɔ an hakilina de y'o ye awɔ o y'an hakilina de o y'an hakilina ye dɛ awɔ Asimu kana taa fiyewu Ablaye Diop a ko o bila ka taa a banna n'u ko k'o fana tɛ taa a ka Choguel bila ka taa a banna a banna mais o m'a fɔ ko Choguel tɛ voyager a Choguel tɛ t'o la ninnu ka voyage ko kuma tiɲɛ ninnu ka voyage ko kuma Asimu kɔni Abu Safinɛ Jara an b'o sɛbɛkɔrɔ fɔ dɛ o kaɲi a kana taa sini kosɛbɛ a kana taa bi a kana taa sini a ka da Kati a ka taali ka kɛ mun ye ka bɔ mun ye Kati kana Kuluba ani ka tila ka 15 a ka da o ma jamana a kɔnɔna yɛrɛ waati dɔ la ka to k'i munumunu a kɔnɔ i n'a fɔ a ye tagali laban min kɛ Kucala fɛ yen a ka to k'o kɛ waati dɔ la nka mun ye CEDEAO ma ninnu ta suba ninnu ka ɲuman ye a kana taa dɛ Asimu i sen bɔ a la fiyewu a tɛ taa n'Ala sɔnna i bolo don a ye kɔrɔfɔ bɛɛ ka ban bɛɛ kɛra k'a fɔ n'i y'ale bila indépendant n'i y'ale bila ne bɛ l'indicateur du renouveau m'a ta calaw AD ale ka sɛbɛnniw kɔrɔfɔ min ni i bɔra a kɔnɔ sisan n'o de bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sommet extraordinaire min ni a bɛna kɛ CEDEAO fɛ ni a bɛna kɛ Accra n'o ye Ghana ale fɔaba ye a ye k'a dɔn k'a fɔ sini dɛgɛba a nɔɔni don donna min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ni o ye suba tɔ ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a ɲini sini n'o bɛ bɛn i k'a dɔn k'a fɔ mars kalo tile 25 ma jamanikuntigi min n'i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Asimi Goyita ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin sommet extraordinaire in kɛnɛ kan a ɲinini bɛ a fɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kanunen don tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Asimi yɛrɛ ko a ka ye kɛnɛ kan parce que ka fɔlɔ ni o de ye AD indicateur kɔnɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye yali k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Asimi Goyita la a na taa wa Asimi Goyita a tɛna taa wa a ko ɲininkali tɔ min ko o bɛ yen tubabukan la u ko le doute plane ɲininkali kɔni to min sigira dɛ to min sigimɛ dɛ a bɛna taa wa a tɛna taa wa nka n'i y'a dɔn ma a kana taa ayiwa a tɛ taa i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kunnafoniw kɔni bɔra ka bin min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Goodluck Jonathan o ye Nigeria a jamanikuntigi don waati dɔ la dɔgɔkun tɛmɛnen na ale bɔra anw ka jamana in kɔnɔ parce que i b'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yɛrɛla k'a fɔ nin taama in bɛ tali kɛ fɛn min kan sommet extraordinaire min tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a dɔn k'a fɔ transition k'a dɔn k'a fɔ dɔ fara n kan ko kuma o min bɛ sen nɔ ani k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a fɛ a ka da hakɛ min ma k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan sama-samani a kɔni a ji sɛbɛ jaamɛ parce que i b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kalo 24 na a ye k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ n'o ye san 2 Baɲango ye a b'i n'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ baro in bɛ taa kɛ o kan min ni o bɛ wele ko réunion sommet extraordinaire sommet extraordinaire min bɛna kuma o kan koyi k'a dɔn k'a fɔ sommet extraordinaire min ni a bɛna kɛ sini a ye k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Burukina ale kunna kibaruw na fɔ a kɛnɛ kan Guinée Conakry kunna kibaruw na fɔ a kɛnɛ kan ka taa se k'a dɔn k'a fɔ anw ka ba Maliba ma o fana kunna kibaruw u na fɔ a kɛnɛ kan nka min kɔni ni o sɛbɛn fɔmɛ k'o gɛlɛya o de ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Ghana masakɛ kɔrɔ walima Ghana ni o ye Accra a fɔaba ye k'a dɔn k'a fɔ a kɔni nin sommet in a bɛna kɛ a kɛnɛ kan dɛ wa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kalo 36 k'a dɔn k'a fɔ transition n'o ye anw ka gouvernement mɔgɔw ye olu y'o proposé proposition fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kalo 29 k'a dɔn k'a fɔ o nana kɛ 2nan ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kalo 24 k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra proposition ye min ni anw ka gouvernement kɔni a ye o ta ka CEDEAO ka maaw sɛgɛrɛ nka an bɛ waati min na komi bi CEDEAO maaw bolo kurulen bɛ min kan o de ye kalo 12 walima kalo 16 bolo bɛ kari wallahi a bɛ kari b'u bolo kurulen mɔni kan dɛ kana siga u b'a bɔ a kan ayiwa u b'a bɔ a kan wallahi u b'a bɔ a kan parce que b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ nin de bɛna kɛ lajɛrɛ in a kun ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka maaw o hakilina bɛ min kan n'o de ye k'a dɔn k'a fɔ san 2 Baɲango ka taa fɔ san 2 ani kalo damadɔ la k'a dɔn k'a fɔ transition a kuntala a ka sama ka se o ma o bɛɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ baara caman de bɛ yen minnu ni u n'u bɔ mɛ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn cogo min na nka min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye subatɔ ɲɛmaaw olu kɔni b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Asimi Goyita ka taa se Choguel Kugala Mayigaw ma k'a dɔn k'a fɔ k'u bolo k'a tɔnɔmi k'a da u kɔ n'o
n'o de bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 1 ani walima kalo 16 la transition in a kuntala a ka ja da o ma koyi nka hakilina min ni a talen filɛ ninnu fɛ i k'a dɔn k'a fɔ sini ni ala sɔnna ma i k'a dɔn k'a fɔ sini lajɛrɛ in man kɛ ni a bɛna to min na i k'a dɔn k'a fɔ ko o mana kɛ min ye ko o na dɔn dɛ c'est pas k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye a den ale kɔni y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun nata in na a na kɛ gɛlɛyaba ye anw ka jamana in kɔnɔ ka da kan i k'a dɔn k'a fɔ kabini janvier kalo tile 9 san 2022 la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere tara ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ an bɛ don minɛ komi bi jamana kɔnɔden i k'a dɔn k'a fɔ ni sɛgɛn tɛ fila ye i k'a dɔn k'a fɔ ni tɔɔrɔ tɛ fila ye a ko a tɛmɛ ka maliden sɛgɛrɛ bi lala i k'a dɔn k'a fɔ ni sini lajɛrɛ in tɛmɛna o n'a kɛ sababu i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a tɛmɛ ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ gɛlɛya in ka se ka wuli koyi fatiri filɛ nin an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ AD ale ka sɛbɛn a de foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ soit de Bamako Abu Neba ale sama ka gɛrɛna a bɛɛ n'a ta mun ye jalakan soso ale bɛ bugɔ ni hakili ye mun ye Elhaji Mahamadu Gaba a kumara a ko mun ye jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko cadre d'échange jɛkulu mun y'a jira k'a fɔ ko mun ye mars kalo tile 25 o ye anw ka mɔgɔ ye a ko ko n'o tɛmɛ a ka maaw kɛ a ka maaw o y'an ka mɔgɔ ye a ka maaw an politiki maaw awɔ a ka maaw awɔ u ka to an ka don ko yɔrɔ ten sa ayi ka don jumɛn na politiki an ka don fanga kɔnɔ a y'a jɔ sa a tɛ fanga ɲini alors k'a ɲini cogo di a tɛ ɲini tan a bɛ ɲini ayi dɔ kɛra ten sa sisan i b'a ye sa parti politique dɔw bɛ yen i tɛ ka olu kunkan mɛn koyi e tɛ ka olu kunkan mɛn dɛ olu caman bɛ baara la dugukɔrɔ olu caman de bɛ baara la dugukɔrɔ cɛ a ye to ta sa Abu n'i ka maa ninnu ta dadigi kɛnbɛ an na ten sa an tɛ ka dunda sɔrɔ nin waati la kabi transition daminɛna fɔ sisan an tɛ ka dunda sɔrɔ an ka parti bɛ ɲini ka ci alors a ka ci kɛ a bɛ balo jamana Abu mun ye cadre d'échange olu mun y'a jira k'a fɔ ko mun ye mars kalo tile 25 ko n'o tɛmɛna ko fanga in k'u tɛna a lakodɔn bilen dɛ mun ye fatirikɛba ye n'o ye Elhaji Mahamadu Gaba a ko nin cadre k'u ma tɛmɛ kɛrɛfɛ wa k'u tɛmɛna kɛrɛfɛ dɛ fatirikɛba min ye Elhaji Mahamadu Gaba ye a ko waati mun na maliden fan bɛɛ lajɛlen bɛ ka a laɲini mun ye sanction mun o talen bɛ ka anw sɛgɛrɛ CEDEAO maaw fɛ kabi janvier kalo tile 9 o bɛ se ka wuli cogo min na o ye maliden caman fɛla ko ye bi ko nka ko o waati kelen na i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka classe politique dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara u ka ko k'a bɛ maanifin kamana gan koyi a bɛ n'a fɔ olu ka yeta ani malidenw ka yeta ko fankelen tɛ fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara mun ye nin cadre in ye o bɛ ka fɛn mun n'a bɛ ka maanifin kɔni k'u kamana gan koyi mun ye Mali bɛ taabolo mun na ani olu ka yeta bɛɛ sigi ko kelen don wa muso bɛ kɛ nin cadre n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye sanction a bɛ jamana in kan waati mun na maliden caman bɛ kule la k'a fɔ ko mun ye Amadu ko k'a bɛ se ka bɔ jamana in kan cogo min na o waati kelen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye cadre ale bɛ politique kɛlɛ la a b'a la awɔ cɛ an bɛ donna de kan ka ɲini sa cɛ a y'a to an ka don sa n'a ma don dɔ kɛra dɛ ayi sabali sa mais comment fatirikɛba ka fɔ la a ko a bɛ ɲini ka na tile damadɔ bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin cadre Abu Safinɛ Jara u ye bataki bila dɛ bataki minnu y'a bila u y'a jira k'a fɔ ko mars kalo tile 25 fanga in k'u tɛna a lakodɔn tugun ko mun ye CNT k'u na kura k'o sigi wa gouvernement Abu Safinɛ Jara k'u na gouvernement kura sigi mun ye premier ministre kura fɛnɛ nin ko o siri fatirikɛba ka fɔ la mun ye Elhaji Mahamadu Gaba a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi malidenw mago tɛ nin na koyi u k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ka mun ye tan ani malidenw ka ye tan Abu Safinɛ Jara kelen tɛ koyi cadre ka yeta n'olu ɲɛ bɛ jɛgɛ jalan na malidenw ɲɛ bɛ jɛgɛ n t'a dɔn n b'a fɔ jɛgɛ kɛnɛ de la awɔ anw ɲɛ bɛ sale de la aw cadre aw ka ɲɛ bɛ e ni Abu e ni ka mɔgɔ aw malidenw bɛ ka jɛgɛ kɛnɛ ɲini aw mɔgɔ bɛ jɛgɛ wusu la awɔ an bɛ ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn ye dɛ an bɛ taa fa ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn ye a ye tugu malidenw kɔ an tɛ tugu kɔ dɛ ka tugu maaw kɔ o cogo la ten mais n'an tugura kɔ an tɛ sabali sa a sera o transition kalo 12 in minɛ walima 10 ayi mɔgɔ 4 de don non an bɛ 12 in d'aw ma walima 16 24 an ka production 2 a b'o ta 24 non mais wallahi 24 non mais mana an bɛ to nin cogo la tan ayi ne 24 banna a bɛ na
Abu Safina Jara ko ibina ka fo ko mu kadri manu abina fo temana kere fla ko ni malika yeta malido ngayeta Abu Safina Jara ko kelente fatiga ba ka fola ako mu nye kadri wala sa uga fere era soro mu nye ambarko mi saka bo an to muna ko kadri to ulade kibina ka fo ko ni parti jagulu nu ube bara muna ube mu nye kelade la ube bara muna ube kona bara ko kelade la ube bara muna Abu Safina Jara ubuku yera kune ni makara u mago utadro naka gushu poshikono amu ye kadri mo ko ka do ka fo malido antu lalumaide malido ko chama famiera malido anya ko chama nye wa malido anya ko chama famia patriba ga fola munya Elaji Mamadou Gabay akoni kala kile munga ani duru akuma mun fle ni kadri ila da kono ko wati sira munya kadri manu ile o ka wala ka nyinga uye ni kala kile munga ni duru uya choisi kunyuma ni kama munya kala kile munga ni duru ufla ka mun fone abu ya ta kunyuma ni kama ko wati sira ko be kadri amanu nuka wala ku nyinga kunjuma ni la kala kile munga ani duru Abu Safina Jara ku ya ata patriba ga fola akomu ye classe politique ukado ka fami domina kombi mali dendu su torandu kura ko sabga jamana kumbo lu bol sambi sabata manena Abu Safina Jara am fila dangu nabi olu dia on sama kasi o stratégie la ko mali den chama bebi udu sugun toralendo mu ye politique mawe ute faka politique makmai politique maire mali den do be ute faki chekana boza ko to lele ta faka politique mai nyena politique ma to kalama politique mo nu politicien na to kalama u ka do ka fo ko transport bi kunche de sambi seba mun ke ne dinga mo na joni anse transport ma che dongo do ami nyon zoro kene kana amana che halu ya ake sanduru na kuma bolo sambi ni sanduri mana nan zegra kana kuma mati no gatu ne sambi saba kuma bolo ya awo an flek dan mun nani mana daga ajegena ka amabo daga tafrilere amabo de akwa daga ndafrilere amabo sa sabali sa che sabali anye muni mo jo anye gidoro nda alors ka sadu jo e ko todi aye volema fana ke abi to ko di aya besa alors aye jabana juli kami ama ja kami atotra an koloni mi ako ko atita ko freto ere aya an juli sama ka an o mi atoya an koloni mi ako ko atita ko freto wallahi abeke tugudi ala ka kilima amina rabbi ala ka kilima amin munyete asura an o minisa ngate mi folo osobe o mi folo ngoni ngadi ani kadi awo ngadi ko ya asura ya awo alidu noni ngadi ko sobe asura do c'est bon ko do jona ngata clara ko sobe abuni watina muye malikari ame fulita ninka asgare muye wali nyakati ame puli fenata ninka asgare muye malikari ako samedi le 26 mars manifestation devant l'ambassade du Niger à Paris métro ligne deux terminus à 14h aywa okay France ga ko yi na la sono sobe beri kanu ka fo ni ale bla mi me talike soir de Bamako la même bolodo me boni soir de Bamako ye Umaru Angoiba ale ka sebenu ay ka do ka fo Umaru Angoiba akmana de ale kon ya jira ka fo ko vision secrétaire général d'état mi ni o be l'américain Joala anga ka do ka fo ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop je jay ka do ka fo ko ale ni o ye nyanye nzebe ay ka do ka fo krofo chama ni temena uni nyanje ka do ka fo secrétaire général d'état américain ale kon ya jira ka fo ni o ye Michel Gonzolé kado ka fo ale kon ya jira ka fo ko anga jamani ambago be femina o de kado ka fo ka institution ka fereni dabali bela diletige kado ka fo institution ni o ye furba chake dawe nu mi se ka labara to mina nu mi se ka glan to kuro la to mina ka sababu ke ni ya ta ka laje ina fo da sira krofo do man wati dola mi metalige kado ka fo abi sambi sababu banyango bo haka jaka tafse fo sambina ni ma ni kado ka fo démocratie fo ale chokura anga jamani gono femi metalge onga furuba chake dawla mi ni olu be wele ko institution nu bela dele ko sebe burjaleme ka sababu ke bara akeko juguye ka do afo mi be talge hali anafulu ko wala nu bela dele ko ni asebe burjara asebe ka fola chiedo ka do afo secrétaire général d'état américain le ko ni ajira ka fo ko hali ni ayasro ka fo ame chamandro fangana ka do ka fo hali ni ayasro gela do be ga ka kra to ka do afo jamani mo be femina o de ka fereni dabali bela dele tige ka ja transition ama bana wati ka do ka fo ka
fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ni o bɛ wele ko institution ni o ye Mali foroba cakɛdaw ye ni kura ka se ka don la dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yurugu min ni a sɛbɛ ɲɔ ɲanimɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ka commission kɛrɛnkɛrɛnnen sigi commission min ni o bɛ wele ko anti corruption k'o commission k'o sigi k'a dɔn k'a fɔ tribunal ni o bɛ wele ko tribunal anti corruption ko nin kan ka sigi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali a cakɛdaw la cakɛda minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko institution ni o ye cakɛda belebelew ye k'a dɔn k'a fɔ ka tribunal sigi tribunal min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛna janto kɛ Mali a foroba baaraw kɛcogo la awɔ o caman m'an fɛ yan koyi o tile tɛ yen de o bɛ yen o joli an fɛ yan a ka ca o ka ca an fɛ yan koyi olu caman bɛ yan dɛ o tile ninnu bɛ yen mun ye vérificateur général bɛ yen a ka ca awɔ a ka ca o caman bɛ yan awɔ walahi Masiriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ani Ablaye Diop u ka ɲɔgɔn ye in kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don anw ka jamana a mago bɛ fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ lakana ale bunakun kan ani mago bɛ lakana na kosɛbɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ ni lakana ni o kɛra sabatifɛn ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko justice ni o ye kiiri ale bunakun ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana a mago bɛ kiiri tigɛ ko ɲuman na wa ni o bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ secrétaire d'état américain na ale y'a jira k'a fɔ ko élection kan ka labɛn don nataw la élection min bɛ yen ni o bɛ wele ko élection démocratique k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ élection min ni a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ min bɛ kɛ élection ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka maa sugandi maa min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni faso ni a kanu bɛ u la k'a dɔn k'a fɔ ko o de kan ka taa anw ka jamana in kɔnɔ wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ institution na foroba baara ale kɛyɔrɔw la gouvernance min bɛ wele ko gouvernance k'a dɔn k'a fɔ ale ka se ka baara ka ɲa ko a tɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ ni nin labɛn kɔ siriba ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ secrétaire général d'état américain la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana in mago bɛ fɛn min na bi a ye k'a dɔn k'a fɔ o kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye ka fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ transition min ni o bɛ an senkɔrɔ nin waati in na ale ka se ka kuncɛ ko juman na k'a dɔn k'a fɔ ka taa lase élection ma élection min ni a bɛ kɛ sababu ye jamana k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na Masiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ le soir de Bamakɔ kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoyiba soir de Bamakɔ baw foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ hali bi an b'a jira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔnbi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la Abu indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛna mun ye YC YC a kumana dɛ a ko mun ye BCEAO ye k'a daminɛ mun ye mars kalo tile 21 ma ka taa bila a tile 25 la mun ye diɲɛ banque soba mun bɛ n'an k'a ma ko BCEAO Abu Safinɛ Jara u ye nafolo mugu ni ka a sɛlɛ kosɛbɛ an ka banque kɔnɔna la tabarikala u y'o kɛ a kɛra o ɲana wa kosɛbɛ a kɛra Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye nafolo mugu Abu Safinɛ Jara a sɛlɛla koyi a surutula mun ye an ka banque kɔnɔna la mun ye BCEAO a y'a surutu a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CFA wari mun ye miliyari 339 mun ye BCEAO a ye o sɛlɛ k'o di an ma o ko laɲini tun ye mun ye an tun bɛ ka mun ɲa laɲini o de tun ye miliyari 392 laɲini tun ye o ye nka mun ye miliyari 339 mun ye BCEAO a ye o d'a ma Fatigiba ka fɔ la a ko nin dɔgɔkun in na mars kalo tile 21 ka taa bila a tile 25 la mun ye banque mondiale BCEAO Abu Safinɛ Jara u ye baara ɲuman kɛ koyi anw ka banque kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye sanction ko o bɛ anw de la CEDEAO maaw ka sanction o bɛ anw de la IEMOA ka sanction ko o sigilen bɛ anw de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye hali an ka banque Abu Safinɛ Jara gɛlɛya tun b'u kan koyi nka mun ye BCEAO ye mun ye a ye worobinɛ a y'a dayɛlɛ kura ye mun ye CFA wari miliyari 339 Abu Safinɛ Jara u ye o di an ma n'o y'a sɔrɔ an kun mago bɛ 53 wari la n'o bɛ miliyari 53 ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko o ma sɔrɔ ka Fatigiba ka fɔ la a ko nin kɔni ye kibaruya dumanba ye nin bɛ ka sababu ye mun ye an ka banque Abu Safinɛ Jara u fana n'u firifiri dɔɔni nin bɛ ka sababu ye an ka banque u bɛ ka baara belebele minnu boloda mun ye jago sira fɛ fo ka taa fara mun ye baara wɛrɛ fɛ Abu o baara ko o bɛ se ka tɛmɛ kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye YC a ko mun ye BCEAO u ye nin nafolo mugu min sɔlɛ an ka banque kɔnɔna la an kelen tɛ koyi k'i bɛ na k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire kaw fɛ miliyari 100 ɲɔgɔnna u ye o don olu ma mun ye Burkina Faso miliyari 431 Niger miliyari 339 an ta ka ca n'u ta ye Nigeria awɔ u ka ɲi an ta ye 339 u ta joli Niger ta ye 309 miliyari 300 ani miliyari 9 an ta ka ca u ta ye tabarikala u ka ɲi an ta man ca n'u ta ye u ka ɲi kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye BCEAO kɔni u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ kɔni ta ni ka jamana in ka a sɛgɛrɛ mun ye sira caman o fɛ mun ye kɛnɛya siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya banajugu mun bɛ yen nin waati in na n'an k'a ma ko COVID-19 Poutine y'o latunu COVID-19 bɛ bilen de a kuma banna pepu hali min bɛ don nun na
o usine y'olu bɛɛ datugu bi. Poutine ma ɲi dɛ. Ma ɲi dɛ. Poutine ye Covid ko ban pewu. Bana. Abu Safina Jara ni ye kibaruya duman ye CFA wari miliyari 379 an y'o sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ laɲini kun ye CFA wari miliyari 392 de n'a ma ɲɛ k'a fɔ n y'o de f'i ɲɛna ni mi i basi in sɔrɔ i mamuso ta n'i y'o sɔrɔ inchallah a banna i ka tɛmɛ kosɛbɛ ayiwa i bolo don. Bidi kadu ka fɔ n'i y'ale bila min bɛ tali kɛ indicateur du renouveau n bɛ segin ka don a kɔnɔ a de ale ka sɛbɛn don a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi parti politique maa dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ya ɲakɔrɔ samake a ye k'a dɔn k'a fɔ ni o ye PACP ya ɲakɔrɔ samake a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ miliyɔn kelen a bɛ se ka kɛ o miliyɔn kelen a bɛ kɛ maliden jeunesse bɛɛ ma wala a bɛ kɛ 1 million n'a bɛ kɛ abu kɛ a bɛ kɛ wala a bɛ kɛ ayiwa wari b'an fɛ yan koyi wari bɛ ŋɛnɛmuni de dɛ n'a fɔra ko maa kelen ka mun ye maa miliyɔn 3 dun o bɛ k'i kɔnɔ ayiwa n ko in bɛ yen de a bɛ yen mugu bɛ yan de a bɛ yen an ka taa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ PACP ni a ɲɛmaa ye ɲakɔrɔ samake a ye k'a dɔn k'a fɔ ya samake ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni ale kɔni ye kuluba sɔrɔ don min na ni ale sigira kuluba ni o tɛ jamanakuntigiya ye wa n'ale y'o sɔrɔ don min na i ka dɔn k'a fɔ Mali dɛmɛsɛn a ma caya cogo cogo miliyɔn kelen a n'o ta k'o di an dɛmɛsɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. maa ma si ye san 18 sɔrɔ a ko ten ko maa ma si ye san 18 sɔrɔ ko miliyɔn 1 san o san o bɛ sɛrɛ poche kɔnɔ i bolo don an ka taa min ye i ka dɔn k'a fɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ale fana a kumana k'a dɔn k'a fɔ saragatigi a kɔni y'a jira k'a fɔ ko wa ko fɛɛrɛ ni dabaliba dɔw bɛ olu bolo min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mairie u tɛ ba ye k'a dɔn k'a fɔ kɔgɔji k'o sama kɔgɔji ka bɔ fɔ la Guinée Conakry k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛmɛ min bɛ tali kɛ Kangaba la ka na cogo fɔ Bamakɔ a tabarikala politimɔgɔw Fatima ka fɔla nin ye kibaruya duman dɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ saragatigi o ko tɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔgɔji la kɔgɔji k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kɔgɔji a fɛnsɛnlen filɛ nin ye La Guinée Angora nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Abubakar Sidiki Fɔnba la dankɔrɔba in a bɛ CNT a kɔnɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ collectif dɔ bɛ u bolo min ni o tɔgɔ ko collectif pour la refondation du Mali n'o ye ka Mali k'a sigi kura ye Mali k'a dilan kura ye Mali ka jɔsen kura di a ma o jɔsen kura sababu dɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ o kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra fanga sɔrɔ fɛn ye wa i k'a dɔn k'a fɔ dabali fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen n'o o tigɛ koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kɔgɔji la k'a sama k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ fɔ Guinée Conakry ka Kangaba k'o cɛci n'o na kɛ a yɛrɛ ka dugu ye k'a dɔn k'a fɔ kɔgɔji ka na cogo fɔ an fɛ Bamakɔ yan Abubakar Sidiki Fɔnba a ma dan o ma koyi a kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hakaja ni gouvernement sɔnna Mali gouvernement n'u sɔnna ka i k'a dɔn k'a fɔ ka yamaruya k'a di u ma wa u kɛn bɛ ka projet yɛrɛ k'a labɛn ka ban dɛ projet ko a bɛɛ lajɛlen bannen bɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a budget ko la n'o ye a sɔrɔ ko n'a musaka kow ye k'u kɛn bɛ ka tila nin bɛɛ lajɛlen na wa maa bɛ u bolo minnu bɛ wele ko bayeru k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ u bolo minnu bɛ se k'u dɛmɛ baara in na min bɛ tali kɛ a financement ko la ni o ye a sɔrɔ ko ye ko nin bɛɛ lajɛlen musaka ko a bɛɛ lajɛlen bannen bɛ pewu Fatima ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ mun mago bɛ fɛn min na sisan o de ye k'a dɔn k'a fɔ autorité maliyɛnw olu ka sɔn dɔrɔn ka yamaruya di u ma kɔgɔjiw k'a sama k'a dɔn k'a fɔ ka Kangaba cɛci k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ yan awɔ Abubakar Sidiki Fɔnba i tɔma a ma tila o la dɛ a ko ni fanga maaw sɔnna min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ wari kura la wari min k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a wari la k'u bi a bɔ awɔ jamana wari wari kura an ka taa munɛ n tɔma ko tuguni awɔ a y'i da dɔ fana nouvelle monnaie an ka taa i tɔma Abubakar Sidiki Fɔnba a y'a yira k'a fɔ ni Mali autorités sɔnna ka yamaruya di olu ma k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni refondation ko in ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni o ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ wari kura la n'o ye Mali yɛrɛ ka monnaie a ko olu na o bila sen kan dɛ collectif min bɛ u bolo n'o ye collectif pour la refondation du Mali a ko o fana fɛɛrɛ n'o dabaliw k'a dɔn k'a fɔ ko u tilalen bɛ nin bɛɛ lajɛlen na Mali wari kura k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a bila sen kan tile damadɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an mago tɛna kɛ Faransi ka wari la an mago tɛna kɛ jamana wɛrɛ si ka wari la wa ko o fɛɛrɛ n'o dabaliw ani u dɛmɛ maa jɛkulu ko nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ u bolo olu mago bɛ min na bi o de ye k'a fɔ maa minnu ni jamana ɲɛmaaya b'u bolo bi u ka autorisation di u ma min ni o bɛ wele ko accord walima aval a ko ka di u ma dɔrɔn n'o ye tɛmɛsira ye ka di olu ma kɔrɔ tɛ ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen ko u tilalen bɛ a bɛɛ lajɛlen na Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Bala Sumala Tarawele ale ka sɛbɛn don
Ntoma. La. Ah. Ntoma kumaranga. Ah. Benika dalu dukui. Ni akele nga fo. Ah. Mais nous ye kuma ngayu. Ah. Kayin kote o. Ah. Ka koji sama. Ta ko yoro la bu. Ah. Kayin te ko ya. Ka bo dak Kibara dumane do. Kibara dumane do. Nga koro fo ni sa. Ah. Moi faut quoi dalu ni fait on be bubulo. Hein? Sur le plan budgétaire, tout est ok. Budgétaire. Alors? Ah, what about? Dépenser mes méta. Ah bon? Baru tu na kubulo. Bari. Ah. Ma do tu na kubulo deme. Ube wera kunwaru. Ayu kunwaru. Ah, fara bi donu zoro sana 1,500,000. Ni olu fara nyanga. Toma kumara ko se. Ah, ayo. Toma kumara. Aba fara ko afoma. Akumara ko se. Abu. Ibolodo. Nouvelle audition. Ata. Ne be mbolodo me boni aye. Okake. Ma mane Touré ke akumara. Ako munyanga ministre mumbe. Ne ode ministre de la défense de l'état. Na ko fora abe Ibrahim Ikasa Maiga. Aba ale ko fo. Abu Safna Jara. Dangoro banki be na ka foko kunu. Sumelu bwe Maiga. O teru no obalma doye dangoro banka agene. Ninga bo sumelu ka tashi munye Ibrahim Ikasa Maiga. Abuntara tashi blake kanyashi abalma kaima. No de sumelu bwe Maiga. Ga Abu Safna Jara. Uyake. Uyake. Uyagwe. Aywa. Uyake. Aywa. Kosobe. Aywa. Fasirika baka fola ako munye Ibrahim Ikasa Maiga Abu Safna Jara kibe na kafo munye fasirika bayre ayira kafo ni fo irete Abu Safna Jara ete saya nene imana ke majemaye imana ke mafimaye imana ke nation dono koni munye masa Allah taala ko aka wole ko obeshima munye fasirika bay mamone Touré ako ko nganga bla omino okonala gabe na kafo ko munye fenchama meke ale mamum ne oba ayrefa mamum fana no obefa ko Abu Safna Jara ko ni bela jele masa Allah taala ka latige iyera fa isata kara maye en ko masa ko odo ya alatige gamunya Mamadou Touré albi akumara de akomunye saya o manake Abu Safna Jara munye masa nga bunya okanga sege ama o sabuge ale de ba ake wa ale de ba ake wati do wa munye masa ale de ba ke kuna masa abe kumuno patiga ba fola akomunye sumelu bwe maiga le tigre ibe na ka fo ko munye anga jamana premier ministre korotewa ibe na ka fo ko munye abterke koro mumbe aterke de Ibrahim Ikasa Maiga Abu Safna Jara abeni kana sancha mambo ani Ikasa Maiga uka teriya bitira te ko munye sumelu bwe maiga ani Ibrahim Ikasa Maiga uka teriya ko bilatira te usiratikil na munye ka fo ko munye sumelu bwe maiga ale fatura aterke koro no be Ibrahim Ikasa Maiga ko fo na anyira ka ministre do bi ministre munna ale be munye refondation kuna ataraka be ta tashi blake ninga nyashi abalma kema gaibe na ka fo ku ya se koro kene ye munye Ibrahim Ikasa Maiga ube teru munye ajanyo olu do ko ni ya asibe koro ge munye telaki duma ubugo taninga Ibrahim Ikasa Maiga ninga asgere bayira ka fo ko munye Ibrahim Ikasa Maiga ko ni ko imbela jele fenekera onyana ko liyo zolenda ka kule kambo wala sa munye suwelu bwe Maiga abisika ta jamana ko kan to muna ko munye gouvernement kala do idi ina ka beno yi ko munye Ibrahim Ikasa Maiga ko be gouvernement kono ko sikata la ko ofra nobo ula fatriba ko nga fola akoko ngoni gelani no foka foko agelale ami domina ko bi ami dugawre ke ala ka dishma ga amina rabbi na fani flani anya sama ko nouvelle horizon kono munye Mamadou Touré ale sewani gelay bunya obala aywa aywa abi fam abi fam dabuga ko dégage sabaga nera ko dégage sabaga sarakati ya ko confirmer ne oui on peut faire le Mali pour envoyer la mer. Ah oui, mais c'est possible. Hein? Mohamed Aïdara. Ah, à côté. À côté. Ah. Kaboy yankana ya ami bidi kero fo nebe ntega do me bodi sebe mini otua ko 22 septembre sedu jamutene ale ka sebeno ay ku kado afo angata sikaso ikado afo la capitale de Kédougou a ke do afo mi metalge jikola jiko gwela ka se ku do afo kurangoma ko ni ngwela belebele bayin fly ikado afo abe sikaso ka uda bide parce que ba ka fola kado ka fo ni ode sikaso sikaso bela deleme akalama ka fo jamani ayorodo ni metalge kado ka fo sene ani bagamara kado ka fo ko onyo asebe nyamen yorena ma ame watim na ko me bi ay kado ka fo ko jiko gwela ko akeme ka sikaso ko soro kusubere parce que ba ka fola ji bondo mimbe wal may kado ka fo jidi sira mimbe wal may kado ka fo société mimbe ni obe wole ko soma jepa kado ka fo nunga bara nyeshini me mima
bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o de ye ka se ka ji sanima ka a distribuer min ye ka ji sanima k'a sarada k'a dɔn k'a fɔ sigidaw a maaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ nin chef min ni a bɛ Sikaso an bɛ waati min na komi bi a bi n'a fɔ ninnu ɲɛnalen bɛ u nakun kɔ dɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Sikasokaw ta k'a lajɛ bi Sikaso quartier caman de bɛ bi k'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ wuli kabini su 1h 2h du matin k'a dɔn k'a fɔ ko ka t'u sigi maɲumako la walasa u ka se ka ji min da a sɔrɔ dɛ Lamine tɛ yan awɔ Lamine don Lamine Seydou Traoré tɛ yan awɔ Sikasokaw Lamine bɛ ka mun da anw yɛrɛ kan n'o dara k'a bɛ gɛlɛya koyi ayiwa Lamine bɛ ka mun da anw kan nin waati laban ninnu na énergie ɲɛma Lamine bɛ ka mun da anw kan walahi Sikasokaw n'a fɔra ye a ti da la Lamine bɛ ka kabako de d'an ma koyi an y'an ta to Ala de ma ayiwa parce que b'a ka fɔla i ka dɔn Lamine maɲi Seydou Diassana ale kɔni Seydou Jamtɛnɛ ale y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Sikaso quartier dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamasi ani Wayɛrɛma ka se Amdalaye ma ka se quartier wɛrɛ tɔw ma ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an balakaw la musolaka minnu bɛ nin yɔrɔw la a ye k'a dɔn k'a fɔ ni maɲumako tɛ fila ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Sikaso musow kɛrɛnkɛrɛnnenya nin quartier kofɔlen musow ko u sɛgɛnnen bɛ bi dɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini su araba kunjo ni o ye k'a dɔn k'a fɔ 1h du matin 2h du matin kabini o waati k'a dɔn k'a fɔ ko an balimamusow olu kɔni bɛ wuli k'a dɔn k'a fɔ ka taa jiko maɲumako ka taa sarada dɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ miniji dɔɔnin na a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maa o maa bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'i ma wuli nin heure in na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko i kɛtɔ tɛ ka ji sɔrɔ ko quartier bɛ Sikaso mara kɔnɔ bi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali 24 heures la 24 heures o tɛ tile kelen ye a k'olu bɛ tile kelen mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko SOMAGEP a ma se ka ji bila ka taa nin yɔrɔ in na. a ye Lamine lawuli walahi a ye Lamine lawuli Lamine Seydou Traoré énergie ministre la ngo kabako don ayiwa Lamine ka ko ye kabako ye parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ko dɛmɛ kɔni ko a ɲinini bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre fɛ ministre min i k'a dɔn k'a fɔ ni o ka baara ɲɛsinnen bɛ jiko i k'a dɔn k'a fɔ ani kuranko ma o tɛ a bɛɛ dɛ jiko gɛlɛya ko o bɛ Sikasokaw kan bi cogo min na o kan ten min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuranko la n'o ye électricité sanga ani waati i k'a dɔn k'a fɔ ko kuran fana a bɛ tigɛ Sikaso a bɛ tigɛ an bɛɛ Bamakɔ yan cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko Sikasokaw ta ka jugu ni nin ye koyi c'est b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲinini bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Seydou Lamine Traoré fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sikasokaw ka jiko la ka taa se kuranko ma a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka se ka nin ko in ko a ɲɛnabɔ dɛ awɔ o k'a dɔn k'a fɔ ko Lamine bɛ ka mun d'anw yɛrɛ fana kan ka jugu dɛ sisan su kɔnɔna la ne kuran ma tigɛ ko 2 3 kɛ a bɛ bali la de a bɛ bali la a bɛ bali la dɛ a bɛ kɛ dɛ kuran n'a ma tigɛ ko 2 kɛ tigɛ ko 3 kɛ su kɔnɔ sisan Abu Safinɛ Jara o bɛ bali la de n'o tɛ a tigɛli kɔni a tɛ bali ma la Lamine o ye Lamine dɔ bɛ kɔrɔ ye ayiwa Lamine bɛ ka deliko lamaga ko di wallahi a bɛ ka deliko lamaga a ko gɛlɛyara dɛ Salo an hakili la n ko ɲinan bɛna kusa n'o ye n'i bɛ nin na sisan ba pa la n'a solution t'i bolo i t'a bila k'a bila n ko de ye problème t'a bila alors k'a bila mais bɛɛ bɛ ka kule ko a bɛ taa kurantigɛ bɛ taa k'a bɛ Damini bɛ nin yɔrɔ in na k'a bɛ transition kunfɔlɔ waati a tun bɛ yen nin problème kelen bɛ yen awɔ mais sisan ba pa i n'a ka décrocher la a banna alors groupe belebele groupe dagabara dɔw ta n'u ye dɛ alors o bɛ yan fɛrɛ groupe seekinɛ c'est ça ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma Lamine Lamine bɛ ka mun da Bamakɔ kan bi a tɛ se ka Ala k'an sabu ɲa ami ayiwa Abu Safinɛ Jara mun ye hali bi sirajan taama an bɛ taa n'a ye an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM de la 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani wɛrɛ la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 mun ye sirajan taama an bɛ taa mun ye la sirène Abu ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye DK mun ye Dramane Dukure a kumara a ko di a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min n'a fɔ ko bi wulikajɔ belebele ko o sigira sen kan mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen na wulikajɔ mun n'a bɛ kɛ sababu ye produit mun n'u bɛ an ka jamana kɔnɔ la mun ye ɲɛmaaya o bɛ se ka ta ka kalifa maa ma cogo min na n'an ka ma ko semaine de marque au Mali Abu Safinɛ Jara mun ye dagabana tiɲɛ mun n'o bɛ jamana kɔnɔ na nin waati na n'an ka ma ko tɛ Ashura a yira k'a fɔ ko a tɛ Ashura Abu k'a daminɛ Mali la fo ka taa gosi diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn ye tabarikala tɛ Ashura tabarikala kosɛbɛ a tɛ Ashura wallahi oui a wulila k'i jɔ dɛ a ka di
fatigaba ka fola a ko ni te ashura ni ya jitemna ka laje abu te ashura te bi te munna adugulen te maula maliko na fo ka tabla munye maliko kana la ma chama mbete ashura oba adongoy munye kasa jani mumba afe ibe na ka fo ko okadi munye client chama te ashura ni anyama ye umma aga andaga abu safna jara ko munye kuna wolo wora ko otaraka asegere ni ya jitemna ka laje munye te ashura ayira ka fo ko munye te ula ko ale nywana te marju bebora kujo ayira ka fo ko maliko nala fo ka tabla munye jinya buna ko kenega ko munye te ashura abu safna jara ko anyona te fatigaba ka fola ako nin kenen kibe na ka fo ko asigira munye societe dobe nanga mako goldi goldi ko ale ni semeni ninga abaraka abuluda semeni munyira kundo abu safna jara be na ka fo ko nyem ne le kundo mamu bulu o de anga jamana premier ministre no docteur Sugal ko kala maiga kenen kunya minele no ale bulu kenenga munye te mumbe nanga mako te ashura abu safna jara jonjon wore ko otaraka kalfa amade sisan jonjon wa ko jinya bela dile ote o sabuga wati temonona ayre jonjon chama fana ko sura malikono gamunye do fana abu safna jara ko o faralaka batigaba ka fola akoni yete ashura de temna kalaje abu safna jara nyore yila ka fo munye societe anyama ye mamunye ode uma aga andaga abu safna jara alede te ashura anyama ye alede mado abu safna jara abe bara chama ke munye duguma bara nunu be saka yisambe tonga munye ni chako fele nobe uma andata ko fo abu safna jara ali wati muna ni akli bala munye kala awulla anga jamana kono 2012 o wati ma chama yi yoro blado na bla bamako do tara senu wa do tara moti ibe na ka fo ko munye uma andaga nete ashura nyama ba abu safna jara awati ningama aye munye jagulu do wuli kaida ka fo ka ale ra kana done akana don ka fo ka ale de nike munye sumai fo ka ta fara sigaro ka munye otoni chama musiker ani munye birifinu abu safna jara ayo takata di ori déplacer ma bamako munye segu fo ka ta fara munye moti konaka abu safna jara ibe na ka fo ko munye te ashura ami domna na fo ko bi munye akele mbe munye kwaye kana bela jele ko labo munye mamumbe no ya nyima no yu umayre maye abu safna jara sangan wati bela jele na abe demande taka manufu ku segere dogo konnala kasura anuma mbolo ko obadi abu safna jara kini mbolo ko otebo akalama akoy ibe na ka fo mado no de uma aga andaga munye te ashura onyama batewa abu safna jara mado aye dulati ko kalan ko sobe wa munye baskati ayo fana kala ko sobuga sangan wati bela jele abe dema fana ta ninga olu segere dulati law ko ta fara munye baskati kala fa sangan wati bela jele na ni choko fele no bete ashura ko fo anyama ba abe dema ta kanu segere ko bete ashura ami ashura amina tabarikala amina awo o mete ashura na fondo fina ni Senegal siramne nete ashura nabi buli la hawla ibi soro sanga akorobo wallahi ay ti ashura ay wala famuna ti ashura quoi Senegal tagala ba kalamo aywa wala ba kalamo ibolodo te ashura kadi bidi kero ka fo ne bentiga do me bodi sebe mini o twa ko l'indépendant ka do ka fo suri Ibrahima Kulubali ale ka sebendo mi be talige ka do ka fo bla jeleme akalama shini ka do ka fo ka beni mars kalo klemwa ani duru san 2022 mi be talige ka do ka fo ndolachi ko ale kuno gbaro la Mali ani Tunisie ubina ka do ka fo masaranga sho ubina Kenya no sirba ka fo le ka do ka fo mi be talige ndolachi bayna mi be talige ka do ka fo bla jeleme akalama ma do be ni ka wuli ka jo fa ha bondola ko Alex munu ni ambe wele ko supporter munu be kado ka fo ni olu ko ni supporteru ye sanga ani wati kado ka fo ube war bo ukun mi be talike kado ka fo biela ko sa wala sa u ka se ka don dolachi a terrain kono mi be talike dolachi la ko bela jele ka se ka ke unyenya na parce ba ka fo la Fema foot ni oye Fédération Malienne de football ka do ka fo kabini wati dola nunu ngoni kunye kuna foni di ni ba jira ka ba ka fo ko bien fere ko abina damne ka do ka fo kabini arabado ka do ka fo ko bien fere abina damne ko mi be telke ka do ka fo bien ko après tabina sur stade du 26 mars la way ka do ka fo mi be telke bien fere yoro woro la ka do ka fo bien fere abina sur o yoro la krengene na stade du 26 mars ka do ka fo mi be woni ko stade e Modibo Keita ani ka do ka fo Carrefour des jeunes ani ka do ka fo mi be telke e Petro
Petro Goma la Petro Gama ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni o ye station Petro Goma ye ka dɔn k'a fɔ ale bɛ Ɲamana Petro Bama ka dɔn k'a fɔ a bɛ Ɲamana ni ka dɔn k'a fɔ station Selo min ni ka dɔn k'a fɔ ale filɛ quartier de Fleuve la ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye yɔrɔ minnu ni a kofra k'a fɔ ko bi a bɛna feere o yɔrɔ la parce que b'a ka fɔ ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye billet tabaw ye n'olu ye supporters ye ko ka dɔn k'a fɔ walasa i ka se ka billet kelen sɔrɔ a ko c'est devenu un véritable parcours de combattant o ye ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ a la walasa billet a ka se ka sɔrɔ a kɔni yirala k'a fɔ billet minnu ka dɔn k'a fɔ ni olu confectionné na n'olu kun labɛnna kabini ka dɔn k'a fɔ u bɛ bɛn billet ba 40 ma billet ba 40 min ka dɔn k'a fɔ ni ale kɔni labɛnna a ye ka dɔn k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen ka dɔn k'a fɔ se bɛ minnu ye sengolaw dɔw bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni taara billet caman san min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ u limana minnu bɛ jamana kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ ko k'a di olu ma dɛ nka ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ni ka dɔn k'a fɔ seba tɛ olu ye minnu ka dɔn k'a fɔ ni olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda bi u bɛ se ka billet sɔrɔ cogo min na a ko olu bɛɛ lajɛlen fɔlen bɛ u jigi kɔ dɛ a billet bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ k'u fɔ m'u jigi kɔ a bɛ sɔrɔ parce que b'a ka fɔ la ni o ye Sori I Kulubali ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ka dɔn k'a fɔ ko billet a sɔrɔli a gɛlɛyalen bɛ o tuma i ka dɔn k'a fɔ ko hali kununko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn ma futu a da la i ka dɔn k'a fɔ supporters kɔni kɛra ka yɔrɔ in k'a minɛ kosɛbɛ ko a taara se waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ force de sécurité la ni o ye lakanabaaw ye olu yɛrɛ kɔni nana sa i ka dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ ninnu bɛ se ka da in bila cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ fɛn ma futu baarakɛlaw u ka se ka wuli ka jɔ kɛ walasa billet u bɛ se ka labɛn cogo min na c'est pas ka fɔ ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ supporters la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'u ma dɔ fara billet kan a ye ka dɔn k'a fɔ ko sini ni ntolanci ka dɔn k'a fɔ maaw kan ka don da min fɛ a ko u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na daw u bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suya cogo min na maa ti don maa ti bɔ a ka jan hali ni ballon bɛ taa supporter fansi kelen ti na dolo ko u na o fɛɛrɛw ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o kuma ye ka dɔn k'a fɔ fura min bɛ a la k'o de y'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn ma futu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ tali kɛ billet kuraw la olu ka se ka labɛn teliya la walasa i ka dɔn k'a fɔ u tɛ ka se ka da billet kan u ka don cogo min na u ka aigle du Mali u bɛ se ka taa olu supporter cogo min na masiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Sori I Kulubali ale ka sɛbɛn don Sori I Kulubali foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara siga kɔni t'a la mun ye sini Tinisa an bɛ bara k'u la ayiwa Sidari Waraba Sidari Waraba nana an bɛ bara k'u la Sidari Waraba nana Sidari Waraba wala a bɛna kɛlɛtigɛ de dabɔ sisan a bɛ sanfɛ komi mun ye Seydou Dansogo an b'a fana fɔ nin waati na Kuyatɛ a tulo b'an na nin waati na k'a fɔ ko a Dansogo Cheikh Bi Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ kosɛbɛ Abu e ko kunnafoni a ma ban sa an tɛ bi ta in kuru k'a da yan o ka kɛ awɔ an na bi ta in kuru k'a da yan kosɛbɛ foli ne ta n'o walima dɔ an b'o ta ni ka kanubaa bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la Mamadu kun bɛ k'a fɔ k'e de kun sɔgɔlen na Abu Safinɛ Jara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walima dɔ Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna ayiwa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli ni tanu waati na ka Sangarebugu CAP baarakɛlaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya secrétaire olu ko don an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ ka dɔn k'a fɔ an na Safokaw fo bakurunbaya la Kolokanikaw Masandulakaw an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn k'a fɔ Yanfoyila an bɛ Sanba Jakite fo ani ka dɔn k'a fɔ Ngolo Kulubali ale bɛ kalada nin waati na k'u fo k'u waleɲuman dɔn mun ye Mose la vie continue an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ n'an y'ale fo sa badabada foli an b'a ta ni ka Nuhu Koyita muso ka avocat défenseur an b'a fo nin waati na farada sugu o kɔnɔna la n'an y'ale fo sa badabada foli an b'a ta ni ka Ala ka hinɛ Elhaji Mohamed Diallo a ka kalandenw bɛ n'o ye Bayaku Diallo Diallo Mori an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ nin waati na Surakabugu kɔnɔna la mun ye Amadu Jabate an b'a fana fo Surakabugu kɔnɔ Abu n'an y'olu bɛɛ lajɛlen fo mun ye badabada foli nin waati na an b'a ta ni ka Koɲuman ni Alimamilakaw sɛgɛrɛ a dugutigilakaw ani Jalakɔrɔji yɛrɛ Alimamilakaw a dugutigilakaw foli bɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ Samu Kulubali ne bɛɛ k'a ma ko Ala kile ka bɔ Jalakɔrɔji kɔnɔna la Dankɔrɔba an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ a ɲɛna ko a Kulubali mun ye Jize Ase Bafitini an bɛ foli ta ni k'a fana sɛgɛrɛ nin waati na Siba Saba o kɔnɔna la c'est bon awɔ c'est bon ayiwa an t'a kuru yan o ka kɛ an t'a kɛ ten ko ka ca an ka taa an ka billet ta la ndolaci ou bien bɛ taa cadre ka échange yɔrɔ la bon e ka taa billet ta e bɛ taa cadre ka billet wa awɔ parce que cadre ka gouvernement kan ka sigi sini ne tɛ billet ta dɛ cadre ka gouvernement bɛ sigi sini a y'a sigi aw k'a sigi premier ministre net
mun ye petit japon jakarta meleke an b'a fana fo nin waati na mun ye fo sikoroni surabun kɔnɔ la petit japon bɛ fo mun ye adama tugulani bɛ ko a ma ko damis an b'a fana fo surabun kɔnɔ la k'a fɔ a ɲɛna ko a tugula nɛgɛ kɛrɛfɛ sɔgɔmada na o kun bɛ mun ye baba adama ture mɔdenkɛni bolo n'o de ye yusufu sisogo ye mun ye kumaso o kun kalifalen don mamadu adama mayiga n'an bɛɛ lajɛlen kama ko gafu jɛma ka madu te flèche maaw ka lasigiden n'o bɛ ina arama ko fɔ ale kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ la fo ka taa fara mun y'an ka journaliste belebele kan n'o bɛ jɛnɛba danbele n'o bɛ ale ko fɔ Mohamed Kulibali n'an bɛɛ ko ma ko Fahmi Sirakaw ka belebele ale fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ la Facebook la sa o kun bɛ mun ye musokɔrɔba ɲuman mɔden n'o de Mamu Kamara mɔden n'o de Burama Tarawele Facebook kuma ale bolo kuma bara maa fila kun sɔgɔmada in na Abu Safina Jara ani Boubacar Tarawele Beti wassalam